Trump ka kunye tarigu o ɲɛkɔrɔ dali min kɛra kunu tarata k'a jati i n'a fɔ maa jalakili Ameriki jamana ka kiiritigɛsoba fɛ Floride mara la. Nin jalakili nunu ma kɛ ni sariya sɔsɔ ye. Kɔmanda ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a jalakilen don k'a fɔ k'a ye duguduguli kuɲɛ dɔw bila kɔfɛ minnu taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔ ni k'i ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinaw ma olu minnu tun b'a fɛ k'u tigɛ da nin gafe kofɔlen nunu kan. Trump a ma sɔn ka jɔ jalakili kan 37 nunu kɔrɔ minnu tara ka ɲɛsin a ma. Jamanatigi Trump n'a bɛ k'a laɲini nin waati nunu na walasa k'i kɔsegin ko kura kana Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ kalataw kɔfɛ san 2024 ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen jati i n'a fɔ wulikajɔ yɛrɛ kofɔ dɔ min bɛ wele ko campagne hali ni k'a sɔrɔ a ɲɛsinen don taabolo gɛlɛn dɔw ma min bɛna sɔn ka gɛlɛya dɔw bin a ka politiki ko hakilinaw ani kanabilali la. Soronadonikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele ko avocat spécial Jack Smith ale min bolo bɛ nin gafe in koɲɛw la Ameriki jamana ka kiiriko ministiriso kɔnɔ Washington ye jalatigɛli kɛ tarata don Ameriki jamana ka kiiritigɛso kɔnɔ Miami kuma min na a tun sigilen don kiiritigɛ ɲɛmɔgɔw n'o ye procureur fédéraux ye olu kɔfɛ. Jatiminɛli dɔ kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ ministère de la justice yɔrɔ n'o ye kiiriko ministri ye min baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ latɛmɛlen don avocat spécial o ka bolo kan n'o ye Smith ye min jijali baaraw kɛra jamanatigi kɔrɔ Trump fɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw ko n'a tun dabɔkun de ye walasa ka se ka jamanatigi sigi kalata min kɛra san 2020 k'o jaabiw labi Washington fɛ. Grand jury kiiritigɛla dɔ ye seereya dɔw ka kumakanw lamɛn i n'a fɔ Ameriki jamanatigi dankan kɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fanga waati Mike Pence.